Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قائلا وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادين تبشر فلا لجباو ملكنا ملكو كان كأوفو كأول نيماندو sanga ani wati ka ala tanu ala min ko u hakili jigi ne ala taala ka dombaw la ka kisi ni nema nyini ako ke Muhammadu Rasulullah kan ale min ko ni ala ye sanwere yira ale la abe kononton shun ka tan shun o hukumu kɔnɔna la TV Sirifila ale ye kɛnɛ sigi silamɛw ka bɛn ani ka keleya o bɛ se ka sabati cogo min na kani shuba nunu ɲanamaya o ye ka munumunu salo kɛ wajulikɛyɔrɔ la an karamɔgɔla ka caman ye kɛnɛ min sigi ka o ladɔnniya k'a fɔ ni an ye bangoni zɛkɛnɛ kɔrɔbugu la o misiri n'a bɛ fɔ ale ma ko baarɛ ka misiri an ye an karamɔgɔ sɔrɔ Ustazul Fadil Abbas Traore ale ye dakurunya fila laseli kɛ Ashura yɛrɛ nafa ani degun min ye silamɛya sɔrɔ ale ye o lase an ma an ka jɛ ka ɲamada o sɔrɔlenw fɛ. Ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala tannen kɔfɛ ka kisi nɛma caman ɲini Alahu Taala fɛ ka ɲɛsin ka danfɛnw la ɲɔgɔn ye balima n'o de ye Muhammad bin Abdullah al-Mustafa al-Mujtaba al-Muntaka. Muhammad min ni Alahu Taala y'a sugandi ka bonya ka k'a fɛ ka tɛmɛ ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan. Kisi ni nɛma caman an b'o ɲini Alahu Taala fɛ ka ɲɛsin ale ma a n'a so dungɛ bɛɛ. O kɔfɛ ka silamɛw fo ni silamɛya foli ye. Silamɛw folen kɔfɛ alhamdulillah an bɛ barika da Alahu Taala ye. Alahu Taala min ye bidon yira an na n'o ye Ashura ye. Salon an tun bɛ yan an ye Alahu Taala deli ko Alahu Taala ka ɲinan yira an na. Alahu Taala sɔnna ka ɲinan fara an si kan an bɛ Alahu Taala barika da o la. O la an bɛ su min na ka se ka kuma samantiya kan n'o ye Ashura ye. A fɔra ko Ashura ko tana. Tana ye mun ye o de ye Muharram kalo a tile tana ye o de ye Ashura ye. Ashura ye fɛn ba ye ka d'a kan a bɛ fɛn ba kɔnɔ. Muharram yɛrɛ o ye laharama kalo ye ka tila ka Ashura n'o ye tana in ye k'o bila o Muharram in kɔnɔ ka tila ka Muharram in kɛ silamɛw ka san kura o daminɛ kalo ye. Nin bɛɛ lajɛlen ye wagati baw de ye silamɛw man ka ɲina wagati minnu kɔ. O la an bɛ su min yɛrɛ la n'o ye Ashura ye a bonya dan tɛ a fɔli la an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Ka d'a kan Alahu Taala subahana wa taala a ye koba caman de k'a kɔnɔ koba caman minnu n'a bɛ silamɛw ka nisɔndiya kofɔ koba caman minnu n'a bɛ silamɛw ka muɲamuɲa kofɔ koba caman minnu fana n'a dɔw bɛ segin silamɛw ma ni nisɔngoyaw fana ye. Alahu Taala ye nin de ye nisɔndiya ni nisɔngoya k'a bɛɛ bila wagati kelen kɔnɔna na jamakulu kelen n'o ye silamɛw ye. Ashura fɛn caman kɛra a kɔnɔ Alahu Taala ka nabi ɲumanw ye Alahu Taala ka kiraw ye minnu ye silamɛw nisɔndiya min bɛ silamɛw nisɔndiya fo ka taa fɔ min kɛra. Wa a b'o cogo fana na Alahu Taala ye koba wɛrɛw k'a kɔnɔ min fana mɛn o mɛn silamɛ fɛ n'a b'i dusu kasi a b'i nisɔngoya. Nin ye Alahu Taala ka masaya dɔ de ye, nin ye Alahu Taala ka kabako dɔ de ye, nin ye Alahu Taala ka setigiya dɔ de ye. O la
n'an ka kuma koba minnu kɛra ashura kɔnɔna na ni silamɛw bɛ se ka nisɔndiya n'a ye o ko olu ka ca kosɛbɛ. Alahu Taala ye minnu kɛ a ka kiraba tɛmɛnenw ye o dɔ ye mun ye a nana lakalew la ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ka kumakanw na k'a fɔ ashura min filɛ nin n'o ye muharram kalo tile 10 dɔ ye ko annahu tiba ala adam wa kana khalquhu fihi wa fihi udkhila aljanna wa fihi khulika al-arsh wal kursi was samawati wal ard wash shamsu wal qamar wan nujum wa wulida ibrahim al-khalil fihi wa kana najatuhu minan nar fihi wa kadhalika najatu musa wa man ma'ahu wa ugrika fir'aun wa man ma'ahu fihi wa fihi wulida isa wa fihi rufi'a ila sama wa fihi rufi'a idris makanan aliyya. Anana kuma kauna Alakira sallallahu alaihi wasallam ka ko ashura do min flani an fa adama ka tubi minana Allahu Taala fe kuma mina ni ana amba hawa dona Allahu Taala subhanahu wa ta'ala gasila Allahu Taala u balika yiri de min dun nu ya duni Allahu Taala fununa ka ku sababu ko bo aljina konana ko adama ay ya fanyini Allahu Taala fe subhanahu wa ta'ala amena ya fanyini na me domina Allahu Taala bina faye ka ya farama ko keraka be ashura donema ko adama adani ka dafa Allahu Taala fe ka ni fiyala ka ke hadama den dafale ko fene dafara ka be ashura donema wa adama ka doni aljina kono Allahu Taala fe ko kera ka be ashura doni fana wa ko ashura e don fana ye Allahu Taala subhanahu wa ta'ala arshu min babul ko Allahu Taala subhanahu wa ta'ala akalla rushin dana ka danin dafa ka be ashura doma ko Allahu Taala ka kursiyu ko dana ko danin dafa ka be ashura doma. O kɔfɛ n badenw an bɛ Bangoni filabugu kɔnɔ an fa ani an karamɔgɔ a Sheikh Muhamad Jallo n'ale ye Kairu Dinil Islamiya cɛkɔrɔba ye ale denkɛ o ye wajuli bakɛnɛ sigi bulonda la ni o ye Bayisa Jallo ye ale yɛrɛ ye ashura nafa bonyama ko minnu kɛra ashura kɔnɔ ale y'i da don la k'o walawala an ye an ka jɛ k'an ɲamada o sɔrɔlenw fɛ. An sigira hɛrɛ la ya Rabbi Ala m'an wulila hɛrɛ la ni kɛnɛ barikamaɲi ni su barikamaɲi ni don barikamaɲi an bɛna ɲɛnamaya ka hami minnu to an na ya Rabbi Ala ka hami ninnu dilan ka dekun minnu to an ka ya Rabbi Ala ka dekun wuli an ka jamana Ala ka suma jamana in denw Ala k'u bɛɛ kelen ma Ala ka samiya ɲuman d'a ma an yɛrɛ ka Sheikhul Fadil Alhaji Muhammadu Jallo n'a ka yamaruya kan dafale an bɛna baara in daminɛ an bɛ dugawu ɲini a fɛ hali bi Ala k'a mɛn an ɲɛ Alakira hɔrɔma kama salli ala rasul o la Yaku an balimaw sera an ma komi i y'a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye telesirifila ye o b'a ɲini an fɛ an ka dɔ fɔ ashura dɔ samaciya kan asilamɛw ka se ka nafa sɔrɔ ni a ye bi su in na an ko kalo min ma bamanankan na n'o ye jɔminɛ kalo ye sini y'o tile 10 ye silamɛya san o kalo fɔlɔ don n'o ye muharamu kalo ye bi ye ashuta n'a ye ashura silamɛya kɔnɔ donba don ka kɔ silamɛya nali ɲɛ ashura ye donba ye silamɛya nali ye dɔ fara a bonya kan parce que ashura a samanciya min fɔlen don a la a tɛ ku su kelen na i b'i ka tata de ta a la k'i seko kɛ a la ashura don Alakira ye yamaru di silamɛw ma sallallahu alayhi wa sallama ni ashura suni ye
ayaye yahudiyaw o be ashura kunya no ye muharram kalo kile tanay ala kira yo nyininga ashura do aba bunya ka damu ka o be ashura do sun o ba ke ala bato do e ka bo ke ka damu ne kama o ko ala kira ma kishin ne ma be ala kira ako on be ashura do bunya ala barkada di do ka ala ka nema anaka samatiya anaye doro bamindi on mo kewma no e Musa ni anofe jamai ame ala foka ala barkada o de kuso ko sabu ala ya on mo ke angan nabi nyuma no e Muhammad nabi la Musa alayhi salam Allah ta'ala yo kishi kabo firauna toroma kabe yawmu ashura duma okuma on be ala fo ka ala barkada o nemaina ala kira ko ako nede ni Musa kaka kateme auka Musa ya ala kan nabi nyumanye wane ala kira ya ala kan nabi nyumanye nene Musa de kasuru kateme auka ayya marudu islamu mani ashura shuni ala kira ya shun kakla kafo ni ala yasa natayirana metasu ashuga faraka Allahu akbar okmani maira kafo dumbe ala bolo yako min kafsa ni donto wi ala ba fa en surat Ibrahim wala qad arsalna Musa bi ayatina an akhrija qaumahu min az-zulumati ila an-nur wa zakkirhum bi ayyami Allah inna fi dhalika la ayatan li kulli sabarin shakur surat Ibrahim kono alako wala qad wallahi tanganiya nyama arsalna Musa aw masadi nabiyya Musa ci alayhi salam bi ayatina nanga kabaku wiye ay Musa ci nanga kabaku wiye an akhrija qaumahu mukusu akaka mugo labo min az-zulmati fil banchiyat dibila kafiriyat dibila burison dibila illa nuri katalimani ya noroma وذكرهم أكو هكلتي بأيام الله ني الله تعالى كدومي إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور كدوم هكلتي على كدومكو أكو كبكو بدي بالا سبالي بغوي بركة بدي بالا سبالي بغوي ala yene fo Musa ko akaban sarako hakillati ala kadunko Musa bin hakillati abina mufo ako wa'if qala Musa liqaumihi اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدانكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد نبي سورة إبراهيم كنو تمامنا ني ألاكو موسى وهكذا ني ألاكا دونكو كبكو بدي بولا Dieu dombe ala tay mais Dieu dombe tikele de jombe ala tay mais jom tikele ala bolo de kalo be ala tay mais kalo tikele de aba fa suratu tauba kono inna iddat ash-shuhur inda Allah 12 shahran fi kitab Allah yawma khalaqa as-samawati wal arda akum minha arba'atu hurum zalika dinul qayyim فلا تظلموا فيهن أنفسكم نمي سورة التوبة ولكسو إكادو ما كفساني مايه دون كبوني دوني كالو كبوني كالو كورانا ديبو أو سبتي TV Sirifla ka munumunu kɔnɔna la nin ye an ye an karamɔgɔ Muhammad Abu Jafar Jabate Khadimu Shurafa ale ye wajuli kɛnɛ basigi hippodrome kɛnɛ kɔnɔna la ka kuma Ashura
a fasamantiyaw kan ani degun min ye silamɛya sɔrɔ alakira ka denbaya ye lajarabi min sɔrɔ ka bɛn a don ma a ye bilasiralikan caaman di an ma an ka jɛ ka ɲamada o sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillah, an bɛ silamɛya san kalo fɔlɔ la. Silamɛya san kalo fɔlɔ a su 10nan o ye su ye su min ni maa kan ka Ala subhanahu wa ta'ala bato a kɔnɔ kosɛbɛ. Ala bato la belebele an filɛ o de la n'o ye ka maaw hakili jigi Ala la, ka maaw hakili jigi Ala kira la kɛrɛnkɛrɛnnen la ko min ye Ala kira ka so tungow olu sɔrɔ. Ka d'a kan alul beitu ninnu alayhimu salam u ko a ma ko nafasul mahmumi lana tasbih. Maa o ma ni i hamina ka kamana guwan tɔɔrɔ min ye anw sɔrɔ i bɛ ninakili ka minɛ bila min kɛ ko a bɛ ko komi i bɛ ka subhanallah de fɔ. I bɛ ni min da olu dɛmɛli kan o ye Ala bato ye. O la Imamul Husayn salamullahi alayhi Ala kira y'a ka ko kasi kabini nin ko in ma kɛ. Sayyidina Ali y'a kasi. Maa ɲumanw bɛɛ lajɛlen ye Hussein ka ko kasi. Hussein yɛrɛ ko ana qatilul abra ma dhakarani mu'minun illa wasta'abar. A ko ne Hussein de ye Ala ka jɔn ye jɔn min ni a faga cogo a bɛ hadamaden a b'i bila ɲɛji ka bɔ i ɲɛ la. Ni ale ka fagali cogo fɔra maa o maa ye i bɛ ɲɛji bɔ. A balimakɛ Sayyidina Al-Hasan alayhi salam o y'o de fɔ tuma min na n'o bɛ nimakaran na a muso kelen k'a janfa ka pɔsɔni d'a ma a fari kulɛri yɛlɛmalen ka kɛ binkɛnɛ ye. Ale bɛ kasi Hussein bɛ kasi. Hasan ko Hussein ma a ko la yawmaka yawmika ya Aba Abdillah. A ko don tɛ komi e ka don Abdullahi fa. Sabula ne filɛ nin ne bɛna sa e bɛna ne ko e bɛ n kasange e bɛ se ne kan nka e Hussein ta o bɛ kɛ waati min o b'a sɔrɔ ne tɛ yen e bɛna ko cogo di Hussein a joli tamaw ni muru o de kɛra koliji ye a kasangera ni jumɛn ye a sudo na cogo di maa tɔw kunkolo an'u farikolo bɛ don Hussein salamullahi alayhi kunkolo in tigɛra k'o bila k'o don tama la tile kɔrɔ parasol o t'a kunna juguw bɛ yɛlɛ kunkolo in na a balimamusow n'a denw a n'a jɛɲɔgɔnw musow olu mele kelen don nka fu kelen don ka fereke don olu la nɛgɛ ani juru ni ka u sama ka taa n'u ye fo Sham. U taara ka kunkolo u taara ka farikolo ninnu to jogo ninnu u ye su ninnu kunkolow tigɛ ko sabula faama y'a fɔ ni min taara ni kunkolo ye o bɛ jansa. Hinɛ ni makari ye jumɛn ye? Hinɛ ni makari ye min ye Hussein salamullahi alayhi tuma min na ni kunkolo ninnu taara Shami ni kunkolo ninnu bɛ segin a balimamuso Zainab ani Zainul Abidin ani jɛɲɔgɔn ninnu bolo ka na Karbala tile 40 don o ye makaritɔko da ye. Kunkolo ni farikolo olu ka masala makaritɔko dan don. Kunkolo ko yana kan dɔn n bɛ farikolo ɲininka n taalen mun de kɛra farikolo nɛɛma na labila a bɛ min fɔ e tigɛlen ka bɔ farikolo la u ye sow kɛ ka farikolo in furuki bolow tigɛra su in dalen tora cɛncɛn kalaman kan tile 3 la yuzaru maqamu maa tɛna o jɔ
selima kuka ngolo ere fana farkolo bo nyenga e kuma e fana tara kala chugodi ngolo yi adoyara Yazid an Ubaydallah ibn Ziyad bolo shami kono sabu we ngolo yi ka bugoni bere ala sira min bɛ Hussein ni na fo Yazid a bɛ to ka a dawolo kɔrɔta ni ka ala sira in gosi k'a fɔ ko ala sira in cɛ ka ɲi o de la kumadonso n'o ye alul beitu olu dɔ ye n'o ye Di'bal al-Khuzai ye Di'bal al-Khuzai radiyallahu anhu عليه كان ربي أين نكون آيات دونغي سوي نيجا كمان يشين فاطمة الزهراء عليها السلام أكو أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشد فراتي إذا للطمت الخد فاطم عنده وأجريت دمع العين في الوجنات أفاطم قومي يا ابنة الخير واندبي نجوم سماوات بأرض فلاتي قبور بكوفان وأخرى بطيبة وأخرى بفخ نالها صلواتي قبور ببطن النهر من جنب كربلاء معرسهم فيها بشتى فراتي توفوا عطاشا بالعراء فليتني توفيت فيهم قبل حين وفاتي أكو فاطمة ne Hussein jane ne Hussein dale ba ke tu o kelendo ka afa ka kantige ina fo seliba fe mo bu ka saxaw fa ka tugo mi bu son kuda min no bala ako Fatimu e ko do ni jena ika alul beitu o yu su kaburu kono o yu sarada jiya ɲɛfɛ kaburu dɔw bɛ Kufa o ye Seydina Ali kaburu ye Najaf o kaburu bɛ Kufa o ma faga Madina kaburu dɔw bɛ Tiba n'o ye Madina ye Hasan kaburu bɛ yen Muhammadul Baqir kaburu bɛ yen Zainul Abidina o kaburu bɛ yen Jaafar Sadiq o kaburu bɛ yen ani Shirifu dɔw wɛrɛw akon ga jon den ke Yazid an Ubaydillah ibn Yazid ka alakira sumo ninka uluke ni choye banatu Ziyad fil qusur masunatun wa alu rasulillah munhatikat Yazid ani Ziyad ulude musono musobe pale kono pale jonne pale sababu ya alakira kira yɛrɛ denmuso olu bɛ cogo di olu kelen no kɛlɛ ɲɛnama minɛ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an b'a fɔ anw ye ala ta an bɛɛ bɛ segin ala ma nka nin kɛnɛ in n'an sigira k'an hakili bila Hussein na a bɛ walanda kelen de d'an ma k'an ka diɲɛ to an kɔ Hussein salamullahi alayhi a ye diɲɛ to a kɔ ni k'i ɲɛsin ala ma a bɛ walanda min fana d'a ma alikuranɛ y'a fɔ an ye ko jamakulu fila de bɛ diɲɛ na wa jamakulu fila de fana bɛ lahara fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir jamakulu kelen o bɛ laban aljinɛ kɔnɔ jamakulu kelen bɛ laban jahanama kɔnɔ jamakulu min bɛ laban aljinɛ na o ye jumɛnw ye ala y'o fɔ an ye ko mathalul fariqayni kal a'ma wal asam والبصير والسميع هل يستويان مثلا كوابكم كلوغيري اني فينتو ولو جما اني نيتيغي منونو بملك او جما منا اني نفو سبلا
Hussein salamullah alayhi Karbala keneka ala kira ye cogo de biyala ala kira ad modelo me no Hussein denga fole Ali al-Akbar kuni nyana fin kun ganola ala kira nyana fin kun ganola kumbale de labo akmaka ani akecogo obu hakli jigi ala kira la o tora kerene nango ngo ni nyetigu ani mamunu be melike ulle be laba aljina kono mamunu farala Husainin kan ulu de nyetigu ye sablo lo ya do kinya be romi ulu de kulotigu ye sabla ulu kulo ye ala kira ka kuma ka me ka foni aljina kono furanga no kuntigi ngamunu be Husainin aka demba fa u kelen ko fe ka me ko Husainin na balmake aljina kono furanga no kuntigi nga jien kanu ko fo o yu kulo gere jien nata kama ani joro kama o yu nyefien ka bo Husaini yeli mane aljina yeli ma we Husaini fa o de kololo ba an no fe fo bi Husaini nga walanda abe boli an kampi joni ye Husaini la de baye ani joni ye Husaini fa ba hawla de bawi محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد حسين مبوكي لطلب الإصلاح في أمة جده كرام أنتم جوجينا كرام أنتم صلى الله عليه وآله وسلم وإسلام ياي كدو أن يجوكا أو كم نيفين دو أن يجوكا سلاميا با نيجوكو دكا حسين نانا ولا سكا سلاميا با نيجوكا كابلا نيجوكا halisa tebe siri fila ka munumunu salo kɔnɔ ni ye an ye tominkɔrɔbugu an karamɔgɔ Ustazul Fadil Qasim ale ye laseliba kɛ Ashura yɛrɛ nafa kan ani silamɛw ka bɛn an ka jɛ ka ɲamada filɛ nin ye imam Kurumaka silamɛya san yɛlɛma o de kama ni nin kalo jɔra anw b'a ta débat su fɔlɔ fo ka na su tan dafa su o su an bɛ wajulu kɛ an bɛ karamɔgɔ dɔ wele an bɛ karamɔgɔ dɔ wele dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na ka na diinɛ de lase silamɛw ma san yɛlɛma kalo don nɛnini kalo tɛ san yɛlɛma kalo don muge bɔnna kalo tɛ san yɛlɛma kalo don waso kalo tɛ ka ala ta de fɔ silamɛw ye tan saba de bi diinɛ la tan saba seliba kalo tile tan muharamu tile tan sunkalo tile tan laban silamɛya mago bɛ nin tan saba de la a bɛ hurumi de i mana hurumi kalo lajɛ kuranɛ kɔnɔ sunkalo t'a la sunkalo tɔgɔ sɛbɛnnen t'a la o nka sunkalo ye hurumi parce que kuranɛ ko shahru ramadan allazi unzila fihi alquran kuranɛ y'a tɔgɔ fɔ ka ban o tuma hurumi kalo mun de ɲinini don an fɛ nin kalo in kɔnɔna na surtout bi su in na ala y'a ka hinɛw labɛn ka bɛn a ma an balimaw an ka hinɛ ɲɔgɔn na ala y'a ka yafaw labɛn ka bɛn a ma an balimaw maliyɛnw an ka yafa ɲɔgɔn ma k'a daminɛ depuis jamanatigi ma n'o y'an ka président ye n'o ye Keyita ye Elhaji Ibrahim Keita n'o ye Mali président ba ye a n'a ka gouvernement a n'a ka ministres a n'a ka députés a n'a ka maires fo a n'a ka plantons fo a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo ka na bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen Mali kɔrɔ n'a tile bi a kini bolo n'a numan bolo ala y'a ka yafa n'a ka hinɛw kɛ ka bɛn bi n'a ɲɔgɔnna ma an b'a ɲini jamanadenw fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma o kama Ba Madani ko denmisɛnninw ka wuli o de la ko ka Mali l'hymne national ko k'a da kɛnɛya de yiratɔ filɛ denmisɛnninw na depuis bi an fa Adama ala yafar'o ma ka bɛn a ma o tɛ hinɛ dɔ ye Nabila Idrisa ala ye hɛrɛ k'o ye ka bɛn a ma o tɛ hinɛ dɔ ye Nabila Nuhu ala ye hɛrɛ k'o ye o ka kulun jiginna ka bɔ ji kan halaki banna ka bɛn a ma o tɛ hɛrɛ dɔ ye wa o hinɛw de kama bidon n'a ɲɔgɔnna don fɛ dugukolo sanji fɔlɔ jiginna ka bɛn nin ma
o tɛ sanji jiginnen yiri fɔlɔ min n'a falenna dugukolo sanfɛ o falenna ka bɛn bidon n'a ɲɔgɔnna ma o tɛ ala ka tableau dɔ bɛ sanfɛ lawhul mahfuz qudratul qalami bɛ n'o b'a taper ka sɛbɛnni kɛ nun wal qalami wama yasturun ala ye o da ka bɛn nin don n'a ɲɔgɔnna de ma a ye larusi labɛn ka se kɔnɔ ka bɛn nin don o n'a ɲɔgɔnna de ma o kama masa min nin minnu fara ɲɔgɔn kan Seydina Umar de nana n'a ye ka n'a jati an fa Adama mɔgɔ ɲuman tan ani ala yɛrɛ ka kabakow la sankolo kɔnɔ ani dugukolo kan a ye ko minnu labɛn a bɛɛ lajɛlen kɛɲɛna ala bolo ka bɛn nin wagati kelen de ma o tuma n'a bɛnn'o ma ni silamɛw bɛ jati k'u ka diinɛ kɔnɔ an ka nin wagati ta k'a k'an ka silamɛya jati ye an k'an ka karanderenw lajɛ ni nin ye an k'an ka kɛ sanw lajɛ ni nin ye an k'an ka baaraw jati dɔn ni nin ye ni de kama a bɛ fɔ ko ashura ala de ko wal fajiri wala yalin ashir o kama jamana mago b'o hinɛ de la ala ye hinɛ modèle mun kɛ nin wagati la a ka ca k'a yira teleso mɔgɔw la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye a bɛ jɔyɔrɔ min na bi ala k'a sabati an n'a ye a n'a ka jamakulu haut conseil la a n'a ka jamakulu limama la a n'a ka jamakulu leader la a n'a ka jamakulu groupement la an bɛ dugawu kɛ ninnu bɛɛ ye ala ka n'u lakana an ka jamana président an bɛ dugawu k'a ye ala ka an ni sahaba bɛɛ an badenw alhamdulilahi rabbil alamin nin ye an ye sirifila bulondaba da la Dravela an karamɔgɔ a Seyid Mohamed Shuala Bayahaya Haidara ale ye kɛnɛ in ɲɛnamaya ka silamɛya ka hujunu tɔɔrɔ min ye silamɛya sɔrɔ a don ale ye laseliba kɛ an ye kɛnɛ in kɔnɔna la an ka jɛ ka ɲamada o sɔrɔlenw fɛ Useni yɛrɛ y'i yɛrɛ di de cogo di silamɛya in bɛ se ka kɔlɔsi a bɛ se ka to a cogo la cogo min o de la Useni bɔ don a b'a fɔ inni lam akhruj hashiran wala batiran wala mufsidan fil ardi walakin kharajtu Imam Hussein din fa alayhi salam li a'mura bil ma'ruf wa hanha anil munkar ako ne Hussein ma bɔ fiyewu ko ne bɔku mina tɔɔrɔ de lase mɔgɔ ma la o tɛ ne Hussein bɔku ma kɛ n bɛ taa bamuru ta ka kɛlɛ kɛ o tɛ wa n bɔkun tɛ yadanciya ni jama ye o fana tɛ ne kira mɔden tɛ o tɛ nka ne Hussein bɔra de yaasa n bɛ taa mɔgɔw wele k'u bila ɲuman sira kan k'u bali k'u gɛn ka bɔ wale jugu la sabu Yazidi ninnu tun ye ala ka dugukolo tiɲɛ k'a kɛ wale jugu kɛyɔrɔ ye ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma siran ala ɲɛ a bɛ kɔmɔgɔw tɛ se ka siran ɲɛ o de la don min na Yazidu ka b'a ka ci mina Hussein fɛ yen Hussein y'a fɔ a ko ale ɲɔgɔnna tɛ se ka bayiya kɛ Yazidu ɲɔgɔnna ye ale ye ahlul beiti de olu de kanu wajibiyara mɔgɔw kan diinɛ tɛ se ka kɛ n'olu kanu tɛ n'o t'a la diinɛ t'i bolo bon n'ale y'i kan di Yazid ma o ye kojuguba ye dɛ la as'alukum alayha ajran illa al-mawaddata fil qurba o fɔr'olu de ma magankaw ye nafolo fara ɲɔgɔn kan madinɛkaw silamɛ bɛɛ u nana di kira ma ko i sara t'an bolo dɛ mais nin fitinin minɛ sagaw ni misiw filɛ baw filɛ ɲaamaw filɛ sanu filɛ warijɛ filɛ nin minɛ nin y'i sara ye n'o tɛ an tɛ se k'i sara Daliba masa ye mun fɔ ko a f'u ye ko u tɛ se k'e sara nafolo t'i sara warijɛ t'i sara sanu t'i sara Muhamadu ka k'i bɔnnaw fɛ o de y'i sara ye o don kira y'a bɔnna minnu yira kɛnɛ kan o ye Seydina Ali Fatima Al-Hassan Hussein o naani na ye donc ni silamɛya bɛna tiɲɛ jɔn de b'a ɲɛ ale Hussein ale se k'i sigi ɲɛmɔgɔ jugu ka na faama jugu ka na faama jɛngɛnen ka na a kana ala ka diinɛ tiɲɛ ale ɲɛ o de la an b'o de babu kɔnɔ Hussein bɔra o de la Madinɛ ka na Maka Yazidu b'a kɔ ka bɔ yen nɔ
fo ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fo Karibala kɛnɛ kan tellement faamu a bila komi don kɛra mawudu kɔnɔ nafa min bɛ Useni ka kɛnɛ sigili la mɔgɔw bi bɔ silamɛya tiɲɛ kalama ko wa zolla dammuka yahki jawra dolali wa zolla dammuka yahki jawra dolali wallahi o tɛ siyaw ka kuma t'o ye dɛ silamɛ bɛɛ ka kuma de y'o ye ni Useni ka wuli ka jɔ kun tɛ hali misiri kun ti ye bi wa ko Useni jeli de tora a bi ka lakali kɛ faama juguw tɛmɛna u ye tɔɲɔ min da silamɛya kan historiens sera k'a sɛbɛn wa Useni ka jalagɛlɛya kɔsɔn bi mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka diinɛ sira kan n'u y'u ka leçon ta Useni fɛ i b'a ye a bɛɛ bi gagner parce que Useni ka sawura ye révolution ye contre Yazid a bi to ye fo ka taa dugumakolo meleke hali tubabu kafiriw b'a fɔ ko Useni ka wulikajɔ ye ko a ɲɔgɔnna wulikajɔ ma kɛ dugukolo sanfɛ sabu n'a kun mago bɛ nafolo ni fɛn o fɛn na a tun b'o bɛɛ sɔrɔ mais k'a y'o bɛɛ to yen k'a nin di Karibala don Ashura kɛnɛ kan Useni ye sɔrɔdasi 30 jɔlen a ka kuma kɛra mun ye iza kana diinu jaddi la yastaqimu illa bidammi fayassuyuf khuzi a ko ni ne mɔkɛ ka diinɛ ti jɔ ni ne jeli tɛ bamuru a ye n tigɛ tigɛ yani Useni binni cɛ caman binna dɛ ni n'a kun kɛra ko kelen kelen bɔ i kana ni maa 30 in filɛ wallahi Useni tun bɛ nin bɛɛ alaki kelen kelen nka jama cayara a ma u suurula a kan fo ka taa Alakira mɔden faga o de la anw b'a sigi ni Useni ka sigi ye ni Alul Beiti ka sigi ye yaasa anw na dɔ sɔrɔ Alakira n'a somɔgɔw u ka kiraya sara baara baraji la alhamdulillahi rabbil alamin an badenw wajulu kɛnɛ kɔnɔ halisa nin ye an ye Kadijatul Kubura dagayɔrɔ an bamuso Seyda Ajama Ture ale ye wajulu kɛnɛ basigi an karamɔgɔ Ustazul Fadil Sheikh Umar Jawara ale ye laseli bakɛ an ye kɛnɛ in kɔnɔla la an ka jɛ ka o seereya bonya min b'a la silamɛw ka san yɛlɛma de don ko ba caman kɛla nisɔndiyaw la ka bɛn bi ma n'o ye an bɔla k'a fɔ yanu kana Allahu Taala Nabila Ayub a ka bana kɛnɛyala ka bɛn Ashura ma an fa Adama ani an ba Hawaw Ala ye olu fana dan ka bɛn Ashura don latigɛ wala an ka kow bɛ latigɛ fɛn min kan a n'a kalimu o fana danna Ala fɛ ka bɛn Ashura ma Ala ye Nabila Musa se a jugu la ka bɛn Ashura ma o tuma na Ashura bonya dan foyi t'a la Musa sɛgɛnna dɛ Musa ni Firawuna ka baro kuranɛ y'a fɔ fa bɛɛ fɛ ya Musa ya Musa ya Musa kuranɛ kuma n'a kan dɛ Firawuna a ye da sago nka Ala taala Firawuna halaki ka Musa ka dugawu jaabi ka bɛn don ma o kɛla Ashura ye o tuma an yɛrɛ b'a ɲini Ala fɛ an jugu jamana in jugu a dogolen n'a bangelen Ala min Nabilahi Musa ka jugu halaki ani Firawuna halaki ka fara Firawuna kanubaw kan a n'a nɔfɛtugubaw ka bɛn Ashura ma ka se di Musa ma an jugu minnu bɛ kan na Ala k'o kan nka ni minnu tɛ kan na Ala a dogolen n'a bangelen ale de b'a bɛɛ dɔn a waritigi n'a fanda a kɛnɛbatɔ n'a banabaatɔ a dɔnnibaa n'a kunfin a kɛnɛbatɔ n'a banabaatɔ Ala jugu fan o fan e Ala min ye Firawuna ka mɔgɔw halaki ka bɛn Ashura ma Ala an b'a ɲini fɛ an jugu minnu tɛ kan na Ala a bɛɛ halaki Ala o dugawu minɛ Ashura a don sunu ɲininen don n'o ye sini ye an ka Ashura sun ko san kelen Ala bato san kelen jurumu yafa Ala b'o k'i ye bawo san kelen jurumu an ka san kelen jurumu ka ca dɛ o tuma an k'an jija sini kana an da fiyewu sini sun bida tɛ dɛ ayi Ala kira yɛrɛ ye sini sun ka kila ka mɔgɔw yamaruya n'a suni ye o tuma na sini ye donba ye a ɲini n'an fɛ an ka taa bɔ kaburudon na an ka taa bɔ dɔgɔtɔrɔso la kɛrɛnkɛrɛnnenya nafolotigiw a ye nafolo caman ta sini a ka taa dɔgɔtɔrɔsow la a ka taa ɲumanya kɛ banabaatɔw ye dɔw ni ordonnances bɛ yen hali a sancogo t'u bolo
dɔgɔtɔrɔso ye wajulu kɛ o a ye taa bɔ kaburu don na a ka taa bɔ dɔgɔtɔrɔsow la ka tila ka taa bɔ dɔnnibaw la karamɔgɔ y'o fɔ yan o ɲininen don o kanunen don ka taa bɔ dɔnnibaa dɔ la ala kama i se min ye bonya la k'o k'a ye nka hali ni foyi t'i bolo ni taama se b'i ye ni fɛn t'i bolo k'a di taa karamɔgɔ nana i ka dugawu kɛ n ye ŋaniya tun bɛ n'an ka sa nka gɛlɛya bɛ n kan karamɔgɔ dugawu kɛ n ye walahi a bɛ nisɔndiya a bɛ nisɔndiya a bɛ dugawu min k'i ye a dugawu tɛ bi fiyewu n'i ye se sɔrɔ fana ka fɛn k'a ye o fana kɛ sini o ye baara ye min ɲininen don o kɔfɛ an bɛ min ɲini silamɛw fɛ jamana in kɔnɔ bi mali yɛrɛ jamana mago bɛ fɛnba min na bi o y'an ka keleya n'an ka bɛn ye kuranɛ ye min gɛlɛya kosɛbɛ o de ye keleya ye k'an ka keleya ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na an kana fara fara karamɔgɔw ka ɲɔgɔn kanu jamanadenw ka ɲɔgɔn kanu an bɛ retard fɛn fɛn na a bɛɛ ye ɲɔgɔn kanubaliya de ye ani bɛnbaliya n bɔra ka min f'i ye sisan kira ko maa si tɛ don alijinɛ kɔnɔ fo an ka limaniya ko wa an tɛ limaniya fiyewu fo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baba ni fɛ tɛ yen foyi tɛ yen kafiriya kɔnɔ ni juguya de bɛ yen bɛnsɛnkɔniya ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ɲɔgɔn dabali ɲɔgɔn hasidiya o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ko tɛ yen se foyi tɛ yen min bɛ kuranɛ sanfɛ kuranɛ ye ala kumakan de ye maa min ye kuranɛ minɛ ala b'i bolo ni ala bɛ maa min bolo foyi tɛ s'i la fo n'i ye ala janfa ala janfa ye jumɛn ye min bɛ kuranɛ kɔnɔ an ka baara kɛ n'a ye ala ko an ka bɛn n'an bɛnna an bɛ fanga sɔrɔ an kana fara fara n'an ma fara fara an bɛ se sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ fatutɔ a y'a denkɛ 3 bɛɛ wele ka kala kelen da bɛɛ ma ko bɛɛ k'i ta kari bɛɛ y'i ta kari a y'u bila tuguni ko bɛɛ ka taa kelen wɛrɛ ta ka na o denkɛ 3 in bɛɛ taara kala kelen wɛrɛ ta ka na cɛkɔrɔba in a ye kala 3 minɛ a y'a fara ɲɔgɔn k'a siri juru la a y'a di denkɛ kɔrɔba ma k'a kari o y'a isa ye o dɛsɛla k'a kari min dan b'o kan o k'a b'a kari o ma se k'a kari u bɛɛ ka fitini yɔrɔ o kɔni tɛna se o fana y'a isa ye o dɛsɛla k'a kari o tuma cɛkɔrɔba k'u ma ko yanni ka taa lahara an ɲɛ b'a la aw kelen bɛɛ y'a ka kala minɛ a y'a kari a yɛrɛ o tuma na n'aw fara la jugu bɛ sa aw la a tɛ fanga sɔrɔ wa a tɛ se sɔrɔ nka n'aw ye ɲɔgɔn minɛ ne ye kala bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kala 3 ye a si ma se k'a kari wa n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn minɛ jugu foyi tɛ sa aw la wa ala bɛ hɛrɛ k'aw ye wa an ka jamana o de dangan na bi an b'a ɲini ala fɛ bɛn ala ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ keleya ala ka sabati an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ bɛnbaliya bɛ jamana kɔnɔ ala k'a ban pewu an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Hayidara ye waati banna yanni an ka bɔ kuma na an fa an mɔkɛ ani an ɲɛma ani an dilanba baba an bɛ se ka waso bi ni Hayidara ye ne t'e ta dɔn ne kɔni bɛ se ka waso kabi n bɔra ko kalama n ye karamɔgɔ 2 de lamɛn n ka denmisɛnninya kɔnɔ karamɔgɔ Hayidara ni Seku Bilen ala ka hinɛ Seku Bilen na nka Hayidara tali kun ka ca n bolo kosɛbɛ an bɛ Hayidara fo o tuma an b'a fo ala ye ɲɛmaaya min kalifa la Hayidara ka wajulu ko interdit la Mali kɔnɔ yan k'a kana kuma ka tila ka na o tigilamɔgɔ kelen kɛ Mali silamɛw ka ɲɛmaa ye sajiri ne bɛ dani nin ye n bɛ wuli n'a ye n ko ala se b'e dɔrɔn de ye ala ni ce ala ka si diya ni kɛnɛya d'an ma yarabi ala kana sajiri hɛrɛ banna quoi Hayidara ka bonya a banna baba silamɛ ka ɲɛmaaya bonya banna ye Hayidara ni ce an b'i fo k'i barikada hali anw ka ye tele la a bɛɛ Hayidara sababu wari t'an kun a sababu t'an bolo ka taa nka seri fila kama Amérique Gabon Chine mɔgɔw b'an wele a bɛɛ la karamɔgɔ n ye tele la ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ka hɛrɛ kɛ seri fila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ n'a ka denbaya ka dugawu k'a ye an bɛ an balakaw fo minnu nana an'an falakaw minnu nana ka na fara an ka asura kɛnɛ kan k'a ɲini ala fɛ yarabi san wɛrɛ ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala ka jira an na sankura min n'an b'a la n'o ye asura ye n'o ye sankura daminɛlen an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ka an bɛɛ ka hɛrɛ san ye tɔɔrɔ bɛ ɲina san kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi a ma alhamdulilahi rabbil alamin an badenw o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ nin ye an ye Mayanbugu balontan terrain o sanfɛla la an karamɔgɔ Ustazul Fadil Abdulkarim Jire ale ye laseliba kɛ an ye Ashura nafa kan ani silamɛya ye degun min sɔrɔ ka bɛn Ashura don ma ani koba minnu kɛra ka bɛn Ashura yɛrɛ ma an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ ala ka an bɛɛ sababa tɔnba ba fɛn fɛn tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ yan
olu bɛɛ y'a jira ko nin kalo ye min filɛ nin ye ko hɔrɔma kalo don ko bonya kalo don faama ala ko qur'ane tiɲɛtigi kɔnɔ nani aya ye dɛ inna iddata shuhuri kalo yoro jate da inda lahi ala yoro isna ashara shaharan kalo 12 do fi kitabillahi ala ka kitabu o kalo ninnu na don do an ye sankolo bile 7 dawda minha arba'atu hurumin horoma kalo 4 bɛ a la horoma kalo ye min y'o dɔn bonye kalo kɔrɔta kalo sagosɔrɔ kalo kalo in tɛ kalo jugu ye i n'a fɔ bi diɲɛ laban na a tulo b'a ala cogoya minnu na kalo jugu don an k'a lajɛ dɔnnibɔ an ka sira ala ɲɛ e bɛ se ka wara da ala ka kumakan na cogo di ala y'a jira ko hɔrɔma kalo don ko bonya kalo don ko kɛrɛta kalo don ko sagosɔrɔ kalo don e bɛ se ka wara da o la cogo di Seydina Hussein fatulen kɔfɛ an b'a fɔ Yazidu ala dangatɔ a n'a ka mɔgɔ k'olu de ye nin kuranɛ ye information dilan mais ni kuranɛ ye jiginna ala kira de ka o y'a sɔrɔ Hussein ma fatu a fatu ko kuma yɛrɛ ma fɔ ala de ko kalo hɔrɔma kalo ye kalo 4 ye seliba kalo furajala kalo jɔ minɛ arajaba hɔrɔma ye jumɛn ye bonya ani kɔrɔta ani sagosɔrɔ ani hɛrɛ o kalo o de ye silamɛw ka san yɛlɛmɛ o kalo de ye nin an filɛ o de la nin ala jɔnba ala b'o fatu kalo donba de la n'o y'a sɔrɔ imam Hussein n'a kun fatura ka bɛn kalo in tile gale ma kalo in donba de kun bɛ kɛ a tile gale nka ala sɔnna a ma ka fatu ka bɛn kalo in tile 10 ma o de b'a jira na ko kalo in donba de ye a tile 10 ye n'o y'a sɔrɔ ikisara ni kuma kun dala surunya bolo ma kira b'a fɔ a ka dugaw la ko Allahumma ij'al khayra a'yamana yawma nalqaka fi ala b'a ɲini fɛ k'an ka do sɔn khayra ma kɛ don de ye an bɛ e ala bɛn ɲɔgɔnya don min na wa ala ni ala kira ye ɲɔgɔn ɲin bɛn ɲɔgɔnya don min na Seydina Al-Hussein ni ala kira ye ɲɔgɔn bɛn ɲɔgɔnya don min na o bɛna yawma ashura de wa Seydina Hussein a donna alijina kɔnɔ ka bɛn yawma ashura de ma a faamu a donna aljina kɔnɔ ka bɛn yawma ashura de ma yawma ashura Hussein ka hɛrɛ don de yawma ashura ye n'a bɛ faamu dɛ ala jɔn ka biro kɔnɔ wani de don alhamdulillahi rabbil alamin an badenw an bi aw ladɔnniya halisa k'a fɔ munumunu salo kɔnɔna la nin ye an ye ɲama kɔrɔ an fa ani an karamɔgɔ a Seyid almarhum ale tɔgɔla zawiya ba min sigilen don ɲamakɔrɔ ni a alimami ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Abdul Mumin Male ale ye laseli bakɛ ashura yɛrɛ nafa dusukasiko min ye silamɛya sɔrɔ ala kira ka denbaya lajarabira ni hujunumiko min ye ani silamɛw ka bɛn ani u ka kelenya an faso Maliba a bɛ se ka kisi cogo min na an ka jɛ ka ɲamada o sɔrɔlenw fɛ an ba dɔn ala talen kɔ an fɛ ni ka ala wale ɲuman dɔn Allahu ta'ala min ye an bɔ salo ashura la ni ka ɲinɛ ashura sɔrɔ salo ashura fatiya bi ta an fɛ waati min na dugawu caman kɛla nka an y'a kunjɛ de ko ala ka san wɛrɛ jira an na an ye ala fɔ ka ala wale ɲuman dɔn kuma min na n'an y'an sigilen ye nin kɛnɛ kelen kan n'o de ye 2019 ashura ye an bɛ ala fo la ni ka ala wale ɲuman dɔn o la ashura ye donba ye Allahu ta'ala fɛ a ye min di ala kira ma donba do a ye min di na ɲumanw ma kɛ kɔn ala kira ye
ashura n'i y'a ta ni k'a lajɛ ko dɔw b'a kɔnɔ ni alisilama y'o lajɛ i bɛ nisɔndiya ala ka mago dilanw la o b'a kɔnɔ ala ka jurumu yaafaw la o b'a kɔnɔ ala ka dugawu jaabiw la o b'a kɔnɔ Allahu ta'ala ye naɲuman minnu kisi a ye naɲuman minnu kisi a ye naɲuman minnu mako dilan a ye naɲuman minnu mako dilan tarikutigiw ye naɲuman 10 ta o la ka koba 10 da o la ko yɛrɛ de kama kalo in welela ko 10 arabukan na n'o ye asura ye o asura min ni o filɛ a bɛ bɛn silamɛw ka sanyɛlɛma de ma n'o ye muharamu kalo ye silama san yɛlɛmani san wɛrɛ min mɛnɛ kɛ sa e yɛrɛ n'o tɔgɔ dɔn i yɛrɛ la nin de ye silama san yɛlɛmani ye n'o ye asura kalo ye n'o ye muharamu kalo ye an ka sanyɛlɛma de ye nin ye n'i ye asura in ta ni k'a lajɛ fana ka muharamu kalo kelen ta ni k'a lajɛ i bɛna kow ye a kɔnɔ mumini b'o ta k'o da i ɲɛ kɔrɔ alisilama b'o ta k'o da i ɲɛ kɔrɔ alakira kanuba b'o ta k'o da i ɲɛ kɔrɔ i b'i bolo fila da i kun i b'i tulo i b'i kasi fo k'i kiri k'i bɛn dugu ma o bɛɛ bɛ asura kelen in kɔnɔ o ye jumɛn ye asura ka bɛn o ma Karbala Seydina Husseini juguw ka janfa kula ala ye ka bɛn asura ma ala kɛra mɔden n'o ye Seydina Husseini ni k'a faka k'a kunkolo tigɛ k'a kɛ balo ye u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛla ka bɛn asura ma n'a hakili jigila o la anw b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un a ma kɛ ala ɲɛna wa a kɛra ala ɲɛna dɛrɛ a kɛra ala ka latigɛ kɔfɛ wa kalla wa hasha ala kɛra taabali a fɔ k'a bɛna kɛ wallahi n'a tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ ko na ɲuman ye kalon tigɛ n'o kɛla jɔn bɛ jalaki minnu y'a kɛ wa an bɛ sababu de jalaki wa ou bien an bɛ latigɛ de jalaki an bɛ ko segin ka taa di setigi Allahu ta'ala de ma o de kama an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un e m'a ye an fa Adama ni Nabila Musa ye ɲɔgɔn ye don min na Nabila Musa n y'a dɔn ale tun ka teli hali sini Musa tɔgɔw ka teli Musa ko an fa Adama ma a ko Adama a ko y'an sɛgɛn dɛ an bɛ sɛgɛn fɛn o fɛn dugukolo kɔ kan cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ e Adama de nɔ don a ko mun na a ko an bɛɛ lajɛlen tun bɛ alijinɛ kɔnɔ e de ala sɔsɔ ni ka jiriden don o de y'an se dugu ma yan Adama i jo t'a la Musa de ye nin fɔ an fa Adama ma an fa Adama ko a ma ko Musa ko n kɔnɔ kitabu min dilen ma a tɔgɔ tɛ ko Tawureta wa ko Tawureta don a ko a mɔmɔ i k'a lajɛ ala ka latigɛ la a bɛ Tawureta kɔnɔ a bɛ Injila kɔnɔ a bɛ Zabura kɔnɔ a bɛ Alikuranɛ kɔnɔ o bɛ nalen a ko setigi Alahu Taala kɛlen bɛ k'a sɛbɛn Adama ne Alahu Taala ye e kɛ kalifa ye n ka dugukolo kɔ kan a ko ala y'o fɔ k'a sɔrɔ ne Adama mɛ da ne tun bɛ kɛ kalifa ye dugukolo kɔ kan ka don alijinɛ kɔnɔ ye wa o tuma a ko Musa i bɛ ne jalaki wa i bɛ ala de jalaki k'o bɛ se kɛ ala de ma o tuma bi su in na ye suba ye an bɛ nisɔndiya nka n tɛ ɲinɛ ahlu bɛyitu ka fujuniw kɔ nka o kɔrɔ tɛ k'an k'an bolo fila da n kun ko woma de ye tuma min ni alakira nana Madina a nana sɔrɔ yahudiyaw bi nin don su a y'o ɲininka aw bɛ asura su ka da mun kan o ko a ma ko anw ka nabi ɲuman ye Musa ye Musa ka ɲɛnamaya ye kabako ye nabila Musa ka ɲɛnamaya ye kabako ye a ba y'a bange kabako kɔnɔ ka taa lamɔ kabako kɔnɔ nabila Musa o kabako kɔnɔna na a ko a ni Firawunu kɛla ɲɔgɔn na Firawuna min ma disi gosi ko ana rabbukumul a'la a ko Allahu Ta'ala ye Firawuna di Musa ma kɛ bɛn Asura ma o tuma Firawuna ka halaki sanyɛlɛma an filɛ o de kɔnɔ nin ye Asura
musa ka kisi firawuna ka balaw n'a ka halaki la o san yɛlɛma an filɛ o de kɔnɔ nin ye ashura a kɛra ka bɛn ashura de ma a ko anw bɛ a kɛ de ka da o kan an bɛ ala barika da ala min ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid ala kɛra ko n y'a faamu aw b'a ko musa min ko fɔ ne ni musa in kɛ kan ne ni musa in kɛ suru ne ni mandenw ni musa in kɛ suru ni ka tɛmɛ aw kan ka d'a kan musa in nana ni tɔhidu ye n'o de ye la ilaha illallah o tɔhidu kelen de bɛ ne yɛrɛ bolo la ilaha illallah muhammadur rasulullah a ko ni ala ye san nata jira an na ne yɛrɛ ni ashura sun nka ne ta sun cogo ni aw ta tɛna kɛ kelen ye ne na kɔnɔntɔn n'a sun ni ka tan n'a sun ka fara a kan o sɛbɛnla taarikuw la san'o san bɛɛ cɛ ala kɛra ye ala ka wele jaabi o kama maa ɲumanw bɛ kɔnɔntɔn n'a sun ni ka tan n'a sun an filɛ o de la nin ye bi ye donba ye dugawu jaabi don do n'a don sera taariku caman bɛ bɔ a kɔnɔ nka taariku ninnu ye wajuli de ye an yɛrɛ bɛ don min na an k'an miiri o la minnu tɛmɛna olu sera ka kisi o tɔɔrɔ n'o balaw ma o don o tuma anw minnu bɛ bi la mun ye anw bali ka kisi an ka tɔɔrɔ n'an ka kɔlɔlɔ ma bi ko ashura kelen to anw bolo k'a sɔrɔ o dugawu jaabi kelen bɛ anw bolo an t'an yɛrɛ ɲininka o la maliyɛnw an fa adama ka taariku kɔrɔkɔrɔ ninnu heyi dɔ kɛra o fɔli la sa dɛ nabila musa ka taariku kɔrɔkɔrɔ ninnu dɔ kɛra o fɔli la sa dɛ aw yɛrɛ bɛna mun kɛ ni ka taa o jira ala kɛra la alikɛma jɔ don aw yɛrɛ bɛna mun kɛ walasa aw bɛ lafiya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni o ye mun an badenw an k'a kɛ kɔrɔlenw taasira de lajɛ n'o alhamdulilahi an badenw an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin ye kɛnɛ de ye TV Sirifila ale ye kɛnɛ min sigi silamɛw ka bɛn an'u ka keleya o hukumu kɔnɔna la ka yala yala ka karamɔgɔw wajulikɛyɔrɔw k'o lamɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye foli barikada wasa o ye aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ta ye aw sigiyɔrɔw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'o ta k'o di an fa ani an karamɔgɔ alil makam Haut Conseil ɲɛmɔgɔba groupement ɲɛmɔgɔba Jamiyatu Ansarudini o ɲɛ jɔyɔrɔ a Seyid Sharif Usman Madani Haidara an bi a fɔ k'a wale ɲuman dɔn sanga ani waati la a ka cɛsiri a n'a ka jija la ni silamɛya diinɛ in ye ani silamɛw ye ani Mali fasoba ye dugawu minnu kɛra an b'a ɲini ala fɛ ala k'olu minɛ san caman bɛ ala bolo ala k'a yira an na shukran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila ngalonde sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila ngalondi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolo mawe